Bismillahi malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus kɛlɛli okumu kɔnɔna la gouvernement maaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni kɛlɛ tɛ se fo jamana kɔnɔden bɛɛ ka wuli ka fara u kan. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ an ye ko alamisa don marisi kalo tile 19 okumu kɔnɔna la gouvernement maaw kɔni bɔra ka kuma ɲɛfɔ kɛ jamanadenw ye ni bana in kɛlɛli kɔni okumu kan. Ayiwa coronavirus an b'a yira k'a fɔ ale ye banakisɛ ye min carilen don diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa o de okumu kɔnɔna la gouvernement maaw kɔni ye baara dɔw sigi sen kan. Baara min okumu kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye ka bana in kɔni kɛlɛ walasa a kana se an ka jamana kɔnɔ. O de senfɛ min yɛrɛ ye gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ni ale ye Bubu Sise ye ale kɔni bɔra ka kuma a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni min ye gouvernement ye olu kɔni kelen tɛ se ka bana in kɔni kɛlɛ ko o de okumu na ale kɔni bɛ welewele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka wuli ka i seko i ni damayira kɛ walasa bana in kana se ka don an ka jamana kɔnɔ kuma tɛ ko k'an cari. Ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko o baara ninnu kɔni tɛ baara wɛrɛ ye o de ye k'a fɔ gouvernement kɔni ye baara minnu sigi sen kan ko bɛɛ lajɛlen k'o kɛ o de ye k'a fɔ jamalajɛ ani bɛɛ k'i tigɛ ko safinɛ ni ji la walasa bana in kana se ka don an ka jamana kɔnɔ. O de okumu na a y'a jira k'a fɔ fana ko min kɔni ye kalata natɔw ye ko ni o kan ka kɛ marisi kalo tile 29 la ko o kɔni tɛ bɔ a ma ko hali ni n'a fɔra ko bana yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ walima hali n'a ma ye an ka jamana kɔnɔ ko o kalata in kɔni tɛ bɔ a ma. Hali bi a ka kuma kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko ka an ka jamana kɔnɔ suguw kɔni datugu ko olu kɔni fana tɛna kɛ ko sabula ko sugu filɛ nin ko mɔgɔ caman kɔni bɛ sugu la walasa u t'u dala dumuni kɔni ɲini ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko o se tɛ an ka jamana ye ka sugu datugu nka ko min ɲinini bɛ jamana kɔnɔdenw fɛ ko olu kɔni ye laɲini minnu kɛ ko bɛɛ lajɛlen ko o laɲini ninnu sabati. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Koro mara la a yirala k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna binganni wale dɔ senfɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko kari don marisi kalo tile 22 kɔnɔna la ko dugu dɔ bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ o ma Di n'ale yɛrɛ kɔni bɛ Koro mara la. Ayiwa ko nin kɔni ye majugu dɔw de ye olu kɔni tun bɛ moto la olu nana ka se nin dugu kɔnɔ in na ka taa banbagaci wale kɔni ta ka ɲɛsin yen dugulamɔgɔw ma. Ayiwa ko o waleya ninnu senfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 3 kɔni bɛ nin dugu in na olu kɔni joginna. Ayiwa o maa 3 ninnu kɔni ka joginni kɔfɛ ko kɛlɛbolo dɔw yɛrɛ tun bɛ nin dugu kofɔlen in na n'olu ye kɛlɛbolo ye minnu bɛ wuli ka u yɛrɛ dɛmɛ ni an b'a fɔ o ma nanzarakan na autodéfense maaw ko olu kɔni bɔra ka se ka nin majugu ninnu gɛn ka bɔ u ka dugu kɔni kɔnɔna la. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la ko ci bilalen ka se finitigiw ma olu kɔni y'u senfa kosɛbɛ ka se nin yɔrɔ kofɔlen na n'u ka pankolo ye. Ayiwa tuma min na finitigiw kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen na ko olu kɔni ye nin majugu ninnu fana nɔra minɛ kosɛbɛ banbagati ninnu kɔni bolila finitigiw kɔni u ka moto kɔni sɔrɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya okumu kunna ale kɔni wulila ka se Kucala ka taa ɲɛfɔli kɔni k'u ye coronavirus okumu kɔni kan. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen ka taa bila kari kɔni na min ye minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya okumu kunna ale kɔni y'i senfa ka se Kucala ka taa ɲɛfɔli kɛ yen maaw ye min yɛrɛ ye kɔlɔlɔ min bɛ coronavirus kɔni bana in kisɛ in kɔni la ani ka tila ka ɲɛfɔli k'u ye u kan ka mun de kɛ walasa k'u kisi ni bana in kɔni tɔɔrɔ ma. O de hukumu kɔnɔna la ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya kosɛbɛ ni dugulamɔgɔ ninnu ye ani ka ɲɛfɔli kɔni k'u ye u kan ka min kɛ walasa k'u yɛrɛ kisi ka bɔ ni banakisɛ in kɔni ma. Ayiwa a y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ ye Kucala n'a lamini ye bana in kɛlɛli okumu kɔnɔna la ko miliyari 2 de kɔni labɛnnen bɛ u bolo walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bana in kɛlɛ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Minɛga a yirala k'a fɔ ko MINUSMA maaw kɔni bɛ yen nɔ ko binganni wale dɔ tara ka ɲɛsin u ma maa 5 kɔni bɛ yen nɔ olu joginna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko kari don marisi kalo tile 22 kɔnɔna la tilegan fan fɛ ko MINUSMA maaw kɔni wulila ka taa k'u bɛ taa u ka lakana okumu kɔnɔna la n'o ye patrouille ye walasa ka dugu kɔni lakɔlɔsi ko k'olu to o baara in kɔni na Minɛga ko u ka mobili kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan. O de hukumu na a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ yen nɔ maa 5 de kɔni bɛ yen nɔ olu joginna wa o maa 5 ninnu kɔni na a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu ka joginni kɔni juguyara kosɛbɛ. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye bi kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.